Madame Tangara Nemadimbe, né secrétaire général du ministère Minde, Touranké ou Anika Frafina Kalaka, le secrétaire général, en état généraux, Keneka, en cadre de concertation, oui, Clé Sababaraï, Jamana, Nyamago, la 5 ans, la ministère de la 5 ans, Amasega Foko, assise nationale, ou de Alanya. Assise nationale et recommandations que les recommandations de Moufo, car Malidé Minoskile, Coca, car Oufrayoka, que les amis de Ouka, ou Kassikafu, Framimbe Allah, au fois où nous avons fait, Anika cadre de concertation si, cadre ni Obé, Javala Nyambo, Malidé Minoskile, Coca, nous Bejakula, Minonte Jakula. Ani kulu minnu bɛ jamana kɔnɔ yan minnu bɛ baara kɛ tunkarankew nɔfɛ u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka o kɛ kuluba kelen ni gɛlɛya bɛ yen walisa jamana ɲɛmɔgɔw ni olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ka gɛlɛyaw kunbɛn parce que bɛnbaliya caman bɛ an ka maliden minnu sigilen don kɔ kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya caman bɛ yen an b'a ye k'a fɔ ko u caman bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa n'u ye kiribudaw la fɛn caman bɛ kɛ gɛlɛya caman b'u kan pour que ka olu kunbɛn an bɛ ka cadre de concertation sigi walisa gɛlɛya ninnu ka se ka kunbɛn walisa kuma an ka se ka kuma ni ɲɔgɔn ye kamasɔrɔ hali ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ni sabalibaa bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ caman bɔ gɛlɛya la donc cadre de concertation sigi kun ye o ye état généraux sigi kun ye walisa gɛlɛya min bɛ yen k'o fɔ ka fɛɛrɛ ɲini a la. Je suis le chargé à la communication au Conseil des Maliens de l'action. Alors, l'État général a une organisation qui est salfa pour un aluma sigidal. Donc maintenant, amena bara odamne sini kene. Maje munube Malien de l'extérieur fait ka ni yelema ka ngadwala. Gelea munumbu bulu ko felala. Amena atelier musi ka baraka olu de kan. Ka kuma pour di yelema se ka do ko nu ko. Gela min buka do betal ko sobe carte nina afma mena ka ke est ce que yere bolo ni bisa ka solution ala wa aywa ayre ministre ka kuma men ministre bora ka kuma kan mi fo o kola an goni an be participer pour assister ni ala sona ala kan ka solution je crois que décision mun ni sera mun tara abena amener au bon port fuli be malidéon be kokana ani konona et au niveau du haut conseil délégué bora jamana bisaba de la kana nous invitera ministère fait ni ministère e be chuma mais au total jamana bidruni fla au délégué ou de nana kana bara ni baraina donc ambe fuli blé ka fu ku bisimla ku nana so et puis ambe fuli bla président de la transition et puis anga ministre croix ka fuli bla yana aka chesiri mina ya dame malidéon ko ay yelema min do jeunesse ka cadre konnana ni ala ni création en malien de l'extérieur fena parallèle no kan bulu dam pour ko yelema clé. Merci beaucoup. Kay région na be mena do amba Mali ko ba fo 800 milliards par an war me do comme on appelle Mali kono Touranké bulu 800 milliards c'est fini. Donc on ni ama jantu ko aba tinye ode yake no be fanga na 600 yake ko be yikulo jiku bawbi kaddo ala CNT la go no aba assemblée fana na obina do okno et do were fana fana ka hakila beta parce que joro kabu jamana men go bala men na volta jamana ka tanyafe jamana ka développer que ça kabu ça. Bon maintenant nous c'est grand il faut que pas demain nous c'est grand ni même c'est parce que peut-être c'est ils n'ont pas fait mais nous on a décidé de retourner au niveau du Mali en demain ni nous projet nana au projet nous c'est que comme on appelle projet nous c'est pas Nyanchome Bolo. C'est pour demain. Le ministère des Maliens de les Maliens de l'extérieur doivent en coup demain. Mais où dronter le gouvernement a fait la 5 ans, même pas tout le monde le projet c'est qu'à financer automatiquement. Bon,
an kɔni ka laɲini ye min ye o ye ka d'abord ce qu'on appelle tubabukan na ko observatoire de la migration. Bon, an t'a dɔn mɔgɔ hakɛ min bɛ bɔ san o san an ko ka gafe dɔ dilan ani ka jɛkulu dɔ bila sen kan olu ka se ka matarafa. L'observatoire des migrations ou de la migration au Mali, ça n'existe pas. Bon, o y'a fɔlɔ ye. A filanan an b'a fɛ u ka Mali ka projet baw dilan pour que denmisɛnninw ka to yan u kana taga tunga na n'u dun taara tunga na n'u nana u ka se ka don o projet ba ninnu kɔnɔ a dun Mali kɔnɔ bi alhamdulilayi a se b'an ye fleuve ba minnu b'an fɛ Niger bɛ yen Sénégal bɛ yen olu ye ji dalen de don tagalen an bɛ se ka baara kɛ n'o ye alors dugukolo dalen bɛ yen tile bɛ yen donc il y a rien foyi tɛ yen min bɛ se ka o bali fo ni an yɛrɛ ka volonté discours dɔ dun na u y'a fɔ ko a wari sɔrɔ a wari min bɛ don a da fɛ k'u bɛ i jija a ka kɛ endogène c'est-à-dire a wari ka bɔ anw yɛrɛ bolo a dun ala barika la fana a se b'an ye parce que an ka mine d'or ninnu min bɛ yen n'an bɛ 18% sɔrɔ ou bien moins de 18% ni olu ma fatara la kosɛbɛ olu gérer la ka ɲa ni olu gérer la ka ɲa an bɛ nafolo caman sɔrɔ n'an ye nafolo caman sɔrɔ a caman bɛ se ka taga ninnu ka fan na walasa ka projet bɛ se ka yiriwa cogo min.